Antle an balimakɛ don Amadou Bamiyan. An nana bi tuguni bi samedi le 11 juin 2022. An b'a ɲini minnu ye mɔgɔ kura ye an ka chaîne kan ko abonné ka video like pour que k'a yira an na k'a fɔ an bɛ ka baara min kɛ a bɛ ka ɲɛ, a bɛ ka diya u ye, o bɛ an encourager. A ka cloche de notification fana activer walasa ni video kura bilara a bɛ se ka a sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la cogo min na pour que ka se ka conseils sɔrɔ, ka se ka information sɔrɔ. An ka bɔli tɛmɛnen na an kumana jugu tan min bɛ se ka ye buna hadamaden na n'o bɛ se ka kɛ jugu ye i yɛrɛ la ka i ka ɲɛnamaya gɛlɛya. An kumana o kan, hakilila faamuyali sɔrɔla o kan. Bi an nana an bɛna kuma jugu tan kan n'o bɛ ye ka caya mɔgɔ minnu n'u wasalen tɛ n'u yɛrɛ ye, mɔgɔ minnu n'a bɛ fɔ nanzarakan na les personnes malheureux. I bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen sanga ni waati u b'u plaignent ni u yɛrɛ ka lahalaya ye. Donc an bɛna kuma jugu tan kan, jugu min n'a bɛ se ka o tigilamɔgɔw dɔn o ye k'a dɔn k'a fɔ nin tigilamɔgɔ a tigi sewalen tɛ ni a yɛrɛ ye, gɛlɛya bɛ a kan. Donc an b'a ɲini an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fɛ a ka to video daminɛ na fo a laban. O kun ye parce que ni a ye élément kelen jɛ video la a bɛ se ka kɛ faamuyaliba ye. A sera video daminɛ fo a laban i bɛna ye k'a fɔ an bɛ conseil minnu di a bɛ caman sɔrɔ o la, faamuyaliba bɛ sɔrɔ o la, a bɛ se ka an bɛɛ lajɛlen fɔ. An bɛna kuma jugu tan min ni mɔgɔ minnu bɛ yen n'u kɛwalen tɛ n'u yɛrɛ ka ɲɛnamaya olu bɛ dɔn ni jugu tan min, an bɛna kuma o de kan bi. N'a bɛ fɔ o ma nanzarakan na les 10 habitudes des gens malheureux. N b'a ɲini aw fɛ yanni an ka don détail la k'a fɔ nin jugu minnu n'an bɛna kuma o kan a kana ninnu kɛ tuguni. A y'aw jija ka ninnu bɔ aw ka ɲɛnamaya la pour que an bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na. An b'a daminɛ fɔlɔ-fɔlɔ i bɛ taa sɔrɔ a tigilamɔgɔ, mɔgɔ min ni a sewalen tɛ n'a yɛrɛ ka ɲɛnamaya i b'a ye ka to ka kɛ a kelen na o man di a ye. Mun b'o kɛ parce que i bɛ taa sɔrɔ a dalen tɛ a yɛrɛ la, n'a kelen don i bɛna ye a ka gɛlɛn ka se k'a yɛrɛ bɔ a yɛrɛ miirinaw kɔnɔ parce que miirina mɔgɔ min n'i b'i kelen na a ka gɛlɛn, miirinaw bɛ caya i kunna a ka gɛlɛn i ka se k'i yɛrɛ bɔ ɲuman ni juguman na. Donc i bɛ taa sɔrɔ a tigilamɔgɔ a man d'a ye ka kɛ a kelen na, a ka d'a ye kuma bɛɛ a n'a teri dɔ ka kɛ, a ka d'a ye kuma bɛɛ ani mɔgɔw ka kɛ parce que ale bɛ lafiyaw la a b'a yɛrɛ sɔrɔ o de kɔnɔ. Nka n'i y'a ye n'a y'a yɛrɛ sɔrɔ a kelen na dɔrɔn i b'a ye a ni bɛ tiɲɛ, a ti lafiya o la. O ye jogo fɔlɔ-fɔlɔ ye. Jogo filanan i bɛna ye k'a fɔ a tigilamɔgɔ a b'a bila a kunna toujours k'a fɔ ko hɛrɛ, ko sini de ale bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ. Sini jumɛn ye? Wagati wɛrɛ. Donc wagati wɛrɛ de ale bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ. A tɛ a bila a kunna k'a fɔ k'ale filɛ wagati min na ka ku ni a yɛrɛ ye, ka essayer ka kow bɛrɛ bɛn ni a yɛrɛ ye, k'o de ye hɛrɛ ye. A tigilamɔgɔ i b'a ye a m'o faamu, toujours a b'ale kunna k'a fɔ wagati wɛrɛ de hɛrɛ kan ka na, wagati wɛrɛ de ale kan ka lafiya. O ye filanan ye. A sabanan donc i bɛna ye k'a fɔ a tigilamɔgɔ a dɔw bɛ u ka hɛrɛ u b'a fɔ toujours wagati tɛmɛnen k'olu tun bɛ hɛrɛ la o de la. Donc i b'a ye nimisa bɛ n'a tigi la toujours i bɛ taa sɔrɔ a tigilamɔgɔ nimisalen don, a b'a bila a kunna k'a fɔ ale bɛ wagati min na a tɛ sewa ni o ye, a b'a bila a kunna k'a fɔ ko ale ye wagati min kɛ ka tɛmɛ ale tun bɛ lahalaya min na o de ye hɛrɛ ye. Donc i bɛna ye k'a fɔ toujours a tigilamɔgɔ bɛ miiri a ka ko kɛlen tɛmɛnenw na, a tigilamɔgɔ a bɛ miiri k'a fɔ ale tun bɛ lahalaya min na o de ye lahalaya ɲuman ye. Mais bi nimisa bɛ ale la, ale filɛ ye lahalaya min na. Donc o ye sabanan ye. Jogo naaninan i bɛna ye k'a fɔ a tigilamɔgɔ mɔgɔ kɔrɔfɔlikɛla don. Toujours n'a sigira a bɛ mɔgɔ dɔw ta a b'o kɔrɔfɔ, a bɛ tɔw kɔrɔfɔ, maa si ka ko t'ale ɲɛfa sanga ani waati. Barodaw la i b'a tigilamɔgɔ de ye a bɛ kuma mɔgɔw kan, a b'a essayer ka mɔgɔw ka kow lagosi, a b'a essayer mɔgɔ wɛrɛ ka ɲɛnamaya k'o ta ka kuma o kan sanga ani waati. Donc ni i ye o jateminɛ mɔgɔ la i bɛna ye k'a fɔ a tigilamɔgɔ a lafiyalen tɛ, a tigi sewalen tɛ ni a yɛrɛ ka lahalaya ye. Donc o fana ye jogo ye, jogo min n'i b'o remarquer
mɔgɔw la mɔgɔ minnu n'u sewalen tɛ ni u yɛrɛ ka ɲɛnamaya ye. Donc a duurunan i bɛna ye k'a fɔ a tigilamɔgɔ a b'i yɛrɛ sanga mɔgɔ wɛrɛw de ma, a b'i yɛrɛ sanga mɔgɔw ma chaque fois n'a ye mɔgɔ dɔ ye ko dɔ la a bɛ se k'a yɛrɛ ka ko kɛlen kɔrɔlen dɔ ta ou bien a ka ko kɛta dɔ a b'o dɔ ta k'o n'o tigilamɔgɔ ka ko sanga k'a yira pour que toujours k'a essayer ka a ka baroɲɔgɔnw convaincre k'a yira k'a fɔ ale fana valeur dɔ bɛ ale la, toujours a b'a essayer k'a yɛrɛ justifier, a b'a yɛrɛ sanga mɔgɔw ma. Donc n'i y'o fana jateminɛ mɔgɔ la i bɛna ye k'a fɔ a tigilamɔgɔ a sewalen tɛ ni a yɛrɛ ye. Donc nin fana ye jogo ye, jogo min n'i bi a ye mɔgɔ la mɔgɔ min n'a sewalen tɛ ni a yɛrɛ. Donc a wɔɔrɔnan i bɛna ye k'a fɔ a tigilamɔgɔ an ka bi tile na a b'a dɔn téléphone Android bɔlen don ka caya. Donc i bɛna ye toujours a tigilamɔgɔ a concentrelen bɛ kɛ téléphone de kan. Donc il a même de la peine ka baro kɛ mɔgɔw fɛ parce que i t'a sɔrɔ toujours a tigilamɔgɔ humeur ɲɛnama t'a la. Donc hali ka baro kɛ mɔgɔw fɛ o b'a gêner. Donc il préfère ka to toujours a ka écran i b'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ a accrochelen don écran na chaque fois téléphone de b'a bolo ka manipuler hali ni baro sara la o man d'a ye. Donc toujours ale kɔni concentrelen don a ka écran de kan. Donc n'i y'o fana ye i bɛna ye k'a fɔ a tigilamɔgɔ a t'a yɛrɛ ma a sewalen tɛ ni a yɛrɛ ka ɲɛnamaya lahalaya ye. Donc o fana ye jogo ye, jogo min n'a b'o ye ka caya mɔgɔ la mɔgɔ min qu'il est malheureux. Donc a wolonfilanan i bɛna ye k'a fɔ a tigilamɔgɔ le fait que confiance en soi t'a tigila n'o ye ka da i yɛrɛ la a b'a yɛrɛ critiquer kuma bɛɛ i b'a ye a b'a yɛrɛ don a ka ɲɛnamaya la k'a yɛrɛ lagosi k'a yira k'a fɔ vraiment ale bɛ situation min na situation in man ɲi. A b'a essayer ka fɛnw fɔ fɛn minnu ni u tɛ ɲuman ye a yɛrɛ kan. L'autocritique i b'a ye toujours a tigilamɔgɔ a bɛ kuma a yɛrɛ ka ɲɛnamaya kan et puis a tɛ kuma a yɛrɛ ye hɛrɛma ko minnu ou bien ko ɲuman minnu réaliser a ka ɲɛnamaya kɔnɔ i b'a ye a tɛ kuma o kan ka caya mais ko minnu bɛ yen n'olu ye gɛlɛya ye n'u ye ko minnu tɛ ko ɲumanbaw ye i b'a ye toujours a tigilamɔgɔ bɛ kuma o de kan a yɛrɛ kan. Donc n'i y'o fana remarquer mɔgɔ la i bɛna ye k'a fɔ c'est une personne malheureuse. A tigilamɔgɔ a sewalen tɛ ni a yɛrɛ ka ɲɛnamaya ye. A seeginan sisan i bɛna ye k'a fɔ a tigilamɔgɔ a ka sunɔgɔ i b'a sɔrɔ o ɲagaminen don. Sunɔgɔ ɲagami n'a bɛ f'o ma nanzarakan na trouble sommeil o ye jumɛn i bɛ taa sɔrɔ a tigilamɔgɔ a tɛ sunɔgɔ kosɛbɛ o bɛ se ka ye a la ou bien i b'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ bɛ sunɔgɔ kojugu. Bon o bɛɛ ye fɛnw ye fɛn minnu b'a yira k'a fɔ a tigilamɔgɔ a bɛ cogo min na a sewalen tɛ ni o ye parce que i b'a sɔrɔ miiri de bɛ mɔgɔninfin bila o la toujours i bɛ taa sɔrɔ a bɛ miiri la a bɛ puis a tɛ miiri ɲumanw ta. Donc n'o kɛra adamaden na i bɛna ye k'a fɔ a bɛ sunɔgɔ gɛlɛya bila dɔw la i b'a ye chaque fois u b'u ɲɛna sunɔgɔ ka gɛlɛn u ma sunɔgɔ sɔrɔli ka gɛlɛn u ma. Donc a bɛ se ka o fana kɛ adamaden na o fana ye jogo ye jogo min bɛ se k'a to an b'a dɔn k'a fɔ nin tigilamɔgɔ gɛlɛya b'a kan a sewalen tɛ ni a yɛrɛ ka ɲɛnamaya ye. Bon i bɛ taa sɔrɔ a bɛ dɔw fana kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu n'u bɛ sunɔgɔ kojugu mun b'u bila o la parce que i bɛ taa sɔrɔ en général tigilamɔgɔ a b'a bila a kunna k'a fɔ kɛta foyi tɛ ne bolo. Donc min bɛ se ka wagati tɛmɛ kan o ye sunɔgɔ de ye. Donc a tigi bɛ accrocher sunɔgɔ la chaque fois i b'a sɔrɔ a bɛ sunɔgɔ la. Donc o fana ye jogo ye jogo min n'an bɛ se k'o remarquer mɔgɔ la mɔgɔ min n'a sewalen tɛ ni a yɛrɛ ka ɲɛnamaya ye. O tun ye seeginan ye. Donc a kɔnɔntɔnnan sisan i bɛna sɔrɔ a tigilamɔgɔ ye kɔnɔnamɔgɔ ye a bɛ ko mara ni ko k'a la a tɛ jɔn a la a tigilamɔgɔ yafa man di. Donc toujours a bɛ ko mara a kɔnɔ ka mɔgɔw minɛ n'a ye ka se ka mɔgɔw kɛlɛ n'a ye. Bon o fana n'i y'o jateminɛ mɔgɔ la ka caya i bɛna ye k'a fɔ a tigilamɔgɔ a sewalen tɛ ni a yɛrɛ kɛcogoya ye. Donc o fana ye jogo ye jogo min n'o bɛ ye mɔgɔ la mɔgɔ min n'a sewalen tɛ ni a yɛrɛ ka lahalaya ye. O tɛmɛnen kɔ a tannan sisan a bɛna ye k'a fɔ a tigilamɔgɔ a ka yɛlɛ man ca. I bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ
a nisɔn man di kosɛbɛ, kuma bɛɛ a ɲɛ kumunen don, a nisɔn man di. Hali ni ye kulonkɛ bila a fɛ a t'o dɔn kulonkɛ ye. Donc o fana ye jogo ye, jogo min a ka yɛlɛ man ca quoi en un mot. Donc o fana ye jogo ye, jogo min ni an b'a jateminɛ mɔgɔw la, mɔgɔ min n'u sewalen tɛ n'u yɛrɛ ka ɲɛnamaya ye. Donc ninnu tun ye jogo ye, jogo min ni a bɛ se k'o ye mɔgɔw la, mɔgɔ minnu sewalen tɛ ni u yɛrɛ ka ɲɛnamaya ye. N y'o de fɔ chaque fois n b'o fɔ n ka video la, an kɔni ye a jateminɛ ka u fara ɲɔgɔn kan en globalité k'a bɛn 10 ma, mais a bɛ se ka caya ni o ye. A bɛ se ka jogo wɛrɛw remarquer a tigilamɔgɔw la min ka ca ni nin, mais an kɔni y'a résumé k'a kɛ 10 de ye. Donc a faamuko ɲuman Ala k'o di an ma. N y'o de fɔ yanni ka don détail la, mɔgɔ ni nin jogo ni mɔgɔ min y'a jateminɛ i yɛrɛ la toujours an ka segin an k'an yɛrɛ ka ɲɛnamaya analyser k'a dɔn k'a fɔ nin fɛn minnu bɛ ka fɔ mɔgɔ n'i tɛ min dɔn i t'o dɔn, mais a dɔnnen kɔfɛ an k'an sigi ka miiri n'an ye nin jogo min ye an yɛrɛ la an ka essayer k'o bila pour que a kana kɛ gɛlɛya ye taalen ɲɛfɛ. Donc a faamuko ɲuman Ala k'o di an ma toujours. A balimakɛ don Amadu Bamiyan.